seko ni donko ɲɛnajɛ n'u ko festival de masque n'a bɛ kɛ san o san Porto Novo dugu kɔnɔ Benin jamana na laadafiniw bɛ mɔgɔw la ani dɔnkɛlaw bɛ jirisunw kan ni laada ɲɛnajɛ in ka di dugulenw ni dunanw ye kosɛbɛ k'aw ladɔnniya laadako dɔrɔn tɛ kɛnɛ in kan yan fɛn kuraw fana bɛ yan dɔnkilidala dɔw fana ye mɔgɔbaw dɔw ka masquiw dɔn Richard Lis Hunsu ye festival de masque seko ni donko ɲɛnajɛ in labɛnbaga dɔ ye farafina tile bi yanfa baaradaw caman y'u yɛrɛ dɔn seko ni donko ɲɛnajɛ kosɔn bi u bɛ jɔyɔrɔba de la seko ni donko yiriwali la sigidaw la fɛn kɔrɔ min tɔgɔ Gelede Bɛnɛ a lakodɔnnen don diɲɛ tɔnba bolofara min tɔgɔ UNESCO fɛ jango masque minnu bɛ komi Asasa Kunve o n'a ɲɔgɔnna caman n'u yeli ma nɔgɔn Bɛnɛ nga u bɛɛ yera ɲɛnajɛ in kɛnɛ kan Adam Kulunɔ Ado Sentoji seko ni donko cakɛda min tɔgɔ Vodun Kunve Bɛnɛ o ɲɛma don. Nos parents avaient caché ça. An bangebagaw tun ye ninnu dɔgɔ nka min tora an b'u sankɔrɔta sisan wa an k'u labɔ k'u jira masque minnu bɔra Vodun Kunve cakɛda la o ye jamanadenw kunnawolo ani u dɔnnen don diɲɛ fan bɛɛ. Ils sont reconnus sur le plan international. Laada jɛkulu minnu dɔgɔlen don u bɛɛ bɔra kɛnɛ in kan u bɛ masquiw dɔn ani laadafiniw ka dɔnw kɛ ka dɔnkili da ani ka mɔgɔw layɛlɛ i n'a fɔ lawale maakɔrɔw tun b'a kɛ cogo min na ɲɛnajɛbaw senfɛ an bɛ waati min taabolo kuraw ni cakɛdaw sigidaw la tɛ laadako don ba la tɛ lajɛlikɛla minnu fana bɛ bɔ kɔ kan caman b'a fɛ fɛn kuraw ka dɔn a kɔnɔ seko ni donko ɲɛnajɛ labɛnbagaw kɔni ka laɲini ye de ka bonya ka taa fɛ halisa san nataw la. Porto Novo seko ni donko ɲɛnajɛ n'u ko festival de masque de Porto Novo a daminɛna utu kalo tile 2 ka kuncɛ a tile 4 a ɲɛnajɛ in ŋaniya bɔra Benin marabaga jɛkulu ni mairew de la n'a bilara laada ɲɛnajɛ min tɔgɔ Festival International de Porto Novo n'o la n'a tun bɛ kɛ janvier kalo kɔnɔ